Ɲinan, ka ɲɛsin bagamin kɛlɛli donba ma, thème min choisira, o de ye ko sani an ka baga ci kɛ an ka dumunifɛnw, k'olu ci kɛ ka se ka kɔngɔ kɛlɛ. Dr Salif Kone, n'ale ye dɔgɔtɔrɔ ye Point G, n'ale ka baara ɲɛsinnen don fogofogobanaw ani sigɛrɛtibanaw, olu furakɛli ma, an ka ale lamɛn sigɛrɛti yɛrɛ ani baga aw kɔlɔlɔ kan. Baga, n'o o ye tabac ye, a kɔlɔlɔ ka bon buna adamaden ka kɛnɛya kan kosɛbɛ. A bɛ se ka na ni dusukunbanaw ye, a bɛ se ka na ni fogofogobanaw ye. O fogofogobanaw yɛrɛ, o ka ca an ka sigida kɔnɔ tabaminɛw fɛ yen kosɛbɛ. An bɛ se ka bana damadɔ fɔ o la, n'o ye an b'a fɔ min ma ko bronchopneumopathie chronique obstructive. O ye bana ye, a bɛ bagaminɛw minɛ, a bɛ na ni ninakili degun, sɔgɔsɔgɔ, o ni a ɲɔgɔnna caman. O tɛmɛnen kɔfɛ, sigɛrɛti n'a ɲɔgɔnnaw, u bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni fogofogo bon ye ani farikolo bɛɛ lajɛlen bon, ni o kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya. Ni a tigiw mana joona furakɛli la, a bɛ se ka kɛ sababu ye, o sata bɛ se ka bɔ a la. Beliko Jalo, n'ale kɔni sigɛrɛti ale b'a min, a bɛ san caman bɔ bi, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min don, a kɔlɔlɔ o de ka ca ka tɛmɛ a ɲuman kan. Beliko Jalo. Aa, a bɛ san 50 bɔ, mais a ma ɲi dɛ, parce que ne kun bɛ se min na fɔlɔ, n tɛ se o la sisan. Sigɛrɛti ma ɲi. Mɔgɔ min ma min, i kana min. Ni min sera k'a bila yɛrɛ, a bila. O ye ne ka kuma ye. San 2022, o bantɔ, cɛmancɛ fanga ɲɛmaw, olu ye sɛbɛnfura bɔ ka mun ye sisa ka o mini o kɛlɛ, sisa min ale bɛ jate bagaw dɔ fɛ. Dr Salif Kone, ale hakilinata ye mun ye o ko la? An ka a lamɛn. O wale in, an bɛ o fo kosɛbɛ. O bɛ sanga ni anw ka sɛgɛsɛgɛli dɔ ye. An ye ɲinini dɔw kɛ Bamakɔ sigida dɔw la, an y'a ye k'a fɔ bagamin nin, ni o ye sisa ye, a bɛ ka walankata kosɛbɛ denmisɛnnin fitininw fɛ. O denmisɛnnin fitininw, san natɔ la, ni damakara la, u bɛna kɛ mɔgɔ tɔ ye, sabu ka d'a kan fogofogolabanaw bɛna u sɔrɔ kosɛbɛ. Dr Salif Kone, ale kɔni ka fɔ la, walasa bagamin, sigɛrɛti ani sisa, olu mini o ka se ka kɛlɛ Mali la, jamana ɲɛmaw ani kolo minnu ɲɛsinnen don a ko ninnu kɛlɛli ma, ani jamanaden bɛɛ lajɛlen, bɛɛ de kan ka jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.